kanuni obedi renouveau tili la jibara bela jilima malikono ani maliko kan ka fo awma komniche awadana la renouveau tili ale sukantilila sangata ani kononton obe nege kanye wolofla sanfe renouveau soromada kunafuni kene bena daile awi kene mikono nana ako kunafuni o kunfolo be fada nyogo kan awmana ke jien fa onfa wala sa awasika bokuna sirila awat les journées konnala ay aw bisimla. Solika wili ke bagaw awdi nyontuma mamunu meino ko seda uka chakero la utumeka jem kayma kono ko kene sigito la flemi awi amunu fenebe an la je sokono la dumudu amana sigini kene ka ante senga ante nyina ambe fuli bilibili badi awma sabula awi akadana ya de takada ankan kuna funya ko ona serafe odana ya kele anfana ante bo awjigi koloni ala sonama o kama amana gele atoko to ni jem kayn kene awi sigi awi ka kuna funya ko folo be de la salo kadi awma bunyani karama Nigeria kononana femme talige la mebara jama kulula ambe fuli bilibili badi au ma radio renouveau la mebara au ni nyorontima au radio wera munumbe soko ana renouveau tele kan asika kuna fonya nchari amebela jelinfo ikangani ya nyuma yala munu fenebe an la je dongodo bololo sanfe anga page Facebook kan renouveau FM renouveau tele page kan ko abonné kilinglina bela jeleni nyorontima di koniye tarata e doko kunkle flana o ebiye ola soko madena ina fodonto la kuna foni sanuma chama me ambolo koro kalasi auma anga dibila barake bago ame foli bilibili badi uma sabula we la bembela jele sigi senkakaba kuma sokona no ama fly nyokola soro yani ani isakaba ani alefene ga nyokola soro amadu yel kunari ale ga lebon sabatira soni awe nyokola soro donc kibaru ale keneka amadu ne abe chogodi arab sabi so mo ko wedi tabarakala. J'espère que Fénégalinte ka muruti farida. Inafo me fengelen go Ni ngalido. Muruti fare ko ni bewu sabula ni sebe. Sabula ma muruti lenga cha jamana ngono sisa. Ma muruti le ka cha ne ka muruti li betalike logement sociaux di chugo drona bi. Ma muruti le do kama ka sabuke on content. Ko bambe ka jiko minorotola. Amu yanga dossier déposé ka de 2015 du. Afara ni logement ibe na ni yoro keleke wa kala damne na ka baw ni ya me ko ji on condamne fermement énergiquement o de ni sabula logement social akoro de ko demesu oui demesu sigatala demain bi ke maye mami me ni aka sorote to tabo oui d'abord logement social ko re damne na mamunu be di jakelaw do nga uka soro tu permettre ka so bajo ku ka dema yo fana la ne jamana ya hakili jagabo ke awati ka se ka fere soro so do ka jo mimi brebe ga bitike usara la do ni wasa ufana nga ke dame kono sola o nga kera mami be bibina ni oye ministry ma se ka fo ko seto ye mami be ni oye directeur national ma se ka fo ko se ka sojo on avait logement sociaux takata di wira da manuka mauma o de dimi be mali de la bi ka nyini an dombali la jamana fama fe logement sociaux di choyin min dirani no bi fere nyina la o ka fere nyina la no ta be jamana de tike mara do ke chokola ma o ka nyini sigata la ko klani o ka ke ake chokola ko ka ke ata sera nyuma fe familial ko nyuma o be nyini bela jelen fe amadu soni ini kanu mo be nyola sero don kibaru ale keneka yani oche anga bi kibaru yo bakuru ba olufle anga bi ma wolile oye amadu maiga yi kabo siente kononana ani amadu bena baroke abesan nye folike ani fem metalike fanga franche fanga kaseka o bilan kimelu ke ani sormadena ani isa kabana nyola sero nega jurusira o fe Mariam Kone kuna fondilado bela jilimba do jamanen kononana ni wakati laba ina Mariam Kone anaka jamakulu ukawulika jo barika kabo ukawulika jo kumte dowre dala dumuni fon songo be seka no ya chuka amna anga suku konona una amfe ano malikono nana fembe talige Mariam Kone anaka collectif kawulika joyo oye so madaina anabe na nyokola soro kokura akasika na nyefolike ani ko be danga mina ame wakati mina iwo sisa ko be la hale amun konona Mariam mina dadula kaseka nyefolike isa kawasi dibe alebe na wala like awye kuma semin kan biso madaina o de scandale kunjumena scandal aya sukanti kunjumendela wala jumeni karanga jamana konnala soni ani kababe nyokola soro abu wala like ninje mukain konnana na oko fesori Ibrahim Diallo taninga sigi kibaru ya konnana na sori be bisimla hawa danyogo alebe se kenya tigila mokoma o jemka o klaselu fenebeke bi jemkan konnala Alexis Kalambri
ka fara an ka bi kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw kan nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi anw ka bi don fɔli duman o bɛ Sadibu Kante bolo an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la sisan ni wagati bolo da cogo ye. Sankolo o bɛna jɛya dɔɔni Mali marabolo kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ ka fiɲɛ fanga o tɛna bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛliko nasiratigɛ fɛ bi Gao marabolo kɔnɔna la ka fara Menaka kan Kidal ani Tawudini olu ka yɔrɔjan filɛli mun bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la ko gɛlɛyaw bɛna don o la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye Mali fantaw fɛ gɛlɛyaba tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la o la ko ni ye tilega in na tile bɔta hakɛyaw ta k'u dan kunun ta ma ko bi ta bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan o la Kayikaw tilega in na aw ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 34 na Kulikoro 35 fɛn bɛ tali kɛ Sikaso la olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye Segukaw olu ta bɛ kɛ 33 ye Mopti digiri 34 Tombouctou digiri 30 Gawokaw olu ta bɛ kɛ 34 ye Kidal digiri 32 Menaka 36 Tawudini olu ta bɛ jigin na digiri 25 la Bugunikaw olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye Kucala 34 Kitakaw olu ta bɛ kɛ 35 ye Nyoro 32 Narakaw olu ta bɛ kɛ digiri 31 ye fɛn bɛ tali kɛ Douanzana olu ta bɛ kɛ 32 ye San digiri 34 Banyangara 33 Joila digiri 35 Bamako district kɔnɔna la Sankolo ale jɛyalen bɛna to fɛn bɛ tali kɛ fo nɛnɛ fiɲɛ la o bɛna ci min fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛliko nasiratigɛ fɛ bi ko gɛlɛya fitininw bɛna na don yɔrɔjan filɛli la min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 55 ye tile bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 37 ye wagati boloda cogo ye nin ye sisan an bɛ kɛnɛ to Amadu Bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa Amadu maa miliyɔn caman bɛ yen nɔ olu bɛ u wakiliw kɛ ni jɛmukan in ye sabula kunnafoniya fɛn bɛ tɛmɛ jɛmukan in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnnen don tɛmɛ ɲɛmisɛnnin na n sira di ma i ka tɛmɛ ni bi kibaruyaw ye. Tabarikala bamananw b'a fɔ ko kuma jɔnjɔn kelen fɔli ma a bɛ kalaturu min na o nafa ka bon ni kuma sitan fɔ ye o kama min ye kibaruyaw la belebele minnu sɛnsɛnnen don ni nɔgɔ tɛ olu jukɔrɔ ka buruburu bɔ a la bi an bɛna sɔnni sigi olu kan aw ye kokura bakurubaw bɛna tali kɛ an y'a fɔ ten kununko min ye nanzara kulobilenw ka jɛrɛ baaraw tun bɛ sen na Mali konkan kɔrɔfɔw la n'o bɛ tali kɛ u ka finitigilakaw bɛna to yan u tɛna to yan jaabi mun bɔra fɔlɔ yanni Emmanuel Macron ka tile 15 jaabi dantigɛw ka se o ye k'a fɔ panko kelen ani ɲɛ wawa Faransi finitigilakaw ka sɔrɔ taali la ka tɛmɛ toli kan ɲa olu ye dantigɛ min sɔrɔla u ka ministre Jean-Yves Drian da a ka dantigɛ dɔw la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min bɛ tali kɛ finitigilakaw b'a la ka se sɔrɔ gun kana na e k'a dɔn an bɛna zolen da o kan bi sɔgɔmada in na lakana bɛ ka sabati cogo ɲuman minnu na o kɔfɛ bi min ye logements sociaux a gafe minnu bɔra maa minnu tɔ bɛ arɔ jigilatigɛ ani k'a dɔn an fɔra an jigi kɔ o kɔni a kɛlen damanda ye kabi suro wulikajɔw bɛ sen na jɔn yɛrɛ bɛ nin korobo karaba ko in yɛrɛ ju la yala ni logements sociaux dili minnu kɛra jɔn nana bisi basa bila ko la fɔ kana kɛ maa dɔw tɔgɔ ta k'a di olu ma fu falaki u m'a ɲini i k'a dɔn u ka sɛbɛnfura kelen ma don a la o fana gɛlɛya jateminɛlen don min ye furancɛrɔ fanga jigiya min bɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana minnu yɛrɛ ye fanga dɛmɛbaa jɛkulu ye olu dɔw y'u ka dusuma kasa yɛrɛ yira ka ban k'a fɔ ko ni logement dili kɛlen bisi basa ye k'a ko tɛ se ka to ta an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la visite de terrain dɔ kɛra kununko n'o bɛ ɲɛsin INA Institut National des Arts n'o ye seko ni dɔnko ale kɔni jabala kura min b'a la ka jɔba kɔfɛ yan nɔ k'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri 4 n'u ka dɛmɛbaa jɛkulu ka fara CNT maaw taar'u ɲɛ da ko kan an bɛna o fana ja yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la ko ko bɛ yen a bɛ sigi guwakulu dɔ kan an ka bi kibaruya bɛ sigi ni guwakuluba dɔ kan bi
wasa ka se ka kibaruya ta da don aw ye ladiriya ale kɔnɔna la aw y'aw sigi n'an ma ɲɛ kɔ min kalan ninnu walawala aw ye. aw ni ce Mali kɔrɔ a tile bɛ ba ani Keɲaka k'a daminɛ Kayi ka tɛmɛ Kulikoro ka taa i k'a dɔn Segu Sikaso Mopti Gawo Tɔnbɔkutu ka munumunu ni ka don i k'a dɔn awa Kidali ka taa Tawudeni Menaka ka taa Ɲorodi Sahel Kitakaw fɛ yen nɔ fɔ ka se Buguni ma ani marabolo kura fɛn o fɛn bɛ don i la fɔ ka susa fɔ min ye k'a dɔn Nara ninnu bɛɛ lajɛlen marabolo kura ye min farala Mali marabolo tɔw kan ka fara Bamako yɛrɛ district kan yan nɔ a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na min ye kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen ni o ye Kati ka taa se k'a dɔn Welesebugukaw olu bɛɛ lajɛlen ye kibaruya in kanuba ye bɛɛ k'i bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan kokura an bɛna mun baaraw dayɛlɛ ni Mali ani a ka dɛmɛbaa jɛkulu olu ka kow taabolo ye kunungo min ye nansara tulobilenw ka jɛkulu minnu bɛ yen an ka lasigiden minnu bɛ yen k'a dɔn an'u ka minisiri minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ma o kɔni ye jɛrɛ sigi jɛrɛ min kɛra jasiraw fɛ hakili jagabɔla ka kɛ ni k'a dɔn Faransi ka lakana bolo bɛna kɛ cogo di ja jamanaw kɔnɔ bakuruba la ani Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Mali ta kɔni u y'o kuru k'o da kibaruya min b'o la o tɔ tora u ka hakilina labanw ka ta ka di nka jatew ye min jira u ka laseli kunfɔlɔw la o b'a yira k'a fɔ Faransi kɔni b'a fɛ a ka force mun bɛ yan nɔ ni o ye barikani n'a jɛw ye ka se ka u bɛɛ lajɛlen salo ni ka bɔ Mali kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ a dantigɛ ma kɛ hakika ye nka minisiri Jean-Yves Le Drian ka kunu ani suro kuma fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'o fɔ u ka jabaranisow ni kunnafonidilaw ye o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ u ka surun taali la ka tɛmɛ toli la kan nka hakilina laban mana bɔ min na o de bɛ kɛ sababu ye ka kala turu o hakilina labanw na nka a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko Mali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali fanga kunna ni olu bolo bi olu ye fanga dafirila maaw ye k'olu kɔni kɛlen don k'u sen da bɛnkanw kan k'a tereke olu b'a fɛ ka finitigiya ka sira bɛnkan min ta Mali ni Faransi cɛ k'o ti bɛn olu Faransikaw ma wa ko ka da o kan fana ko Wagner bɛ anw ka jamana kɔnɔ ninnu ye Jean-Yves Le Drian ka kuma ye minnu na ko ka kɛ ni nin bɛɛ ye k'olu tɛna se ka to i k'a dɔn korobokaraba la k'a sɔrɔ u ka ko yɛrɛ taabolo si tɛ ka kɛ sɛbɛlama ye tabala an ka finitigila ka ɲɛmaw fɛ bi kama ko kɔni tɛna bɔ ja jamanaw kɔnɔ n'o ye Sahel kungo ye ko ma sɔrɔla k'a fɔ bamanciya wale kɛlɛli o kɔni ye farafinna ka wulikajɔ ye olu tubabu ka wulikajɔ ye ko tɛna taa ka ja jamanaw kɔnɔna to ten nka Mali ta ko jateminɛ bɛ kɛ o minɛ de bɛ sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn waati nataw la Emmanuel Macron yɛrɛ kan ka dantigɛ dɔ kɛ k'a dɔn Faransi finitigila ka kow bɛna kɛ cogo di anw ka jamana ale kɔnɔna la waati kelen na min ye farafinna ja jamana duuru mun ka kafoɲɔgɔnka jɛkulu ye G5 Sahel olu fana maa minnu bɛ yen n'olu jamanaw ka jimisira ni u taw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u y'olu fana wele ka hakili falen kɛ ni u ye k'a dɔn G5 Sahel ko fana bɛna bila minɛn jumɛn kɔnɔ baaraw kɔni kɛra mun na anw ka jamana ka fara Burkinakaw kan anw taara ka yɔkɔ k'an jɔ kɛrɛfɛ a ko la nka Cadikaw ka jamana faama n'o ye Mahamati Debi Itno ale kɔni masakɛ welela a kɛnɛ kan bonya ani karama kɔnɔna la o jaabi minnu mana bɔ o la tile fila in na o fana na kɛ a ta kibaruya wɛrɛ ye k'a dɔn lakanako ko bɛ cogo di anw ka finitigilakaw bolo Bili Haki b'o ko la a ma sɔrɔla k'a fɔ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ jaw b'a la ka yira an na ja minnu ye lakika ye ladegeli jaw tɛ minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ gun kan ye n'o ye Diripa kunnafonidilaw ye ka fara ORTM olu ka kunnafonidilaw kan k'a dɔn an ka cɛdenw b'a la ka kɛlɛ labɛn cogo jumɛn na kabi desanburu cɛdenw tilara ka bɛɛ lajɛlen bila ka taa karangadaw la ka mugu ni kisɛ hakika di u ma k'a fɔ ko Mali surasiw ko minɛn t'u bolo minɛn kuma jɔyalen a ko kɔnɔ kuma cɛden fɛn bɛ terrain kan u bɛɛ lajɛlen bɛ k'a sɛmɛntiya k'a fɔ lahawta minɛn bɛ u bolo n'o ye hali mugujugu keruntaw ye kilomɛtɛrɛ caman kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka jugu kɔni jabala da kolonci ni ka filenkolonci ko ninnu ye minɛn kuraw ye minnu sɔrɔla furancɛrɔ faga ma ɲɛmaw ka cɛsiri kan waasa ka se ka i k'a dɔn juguw kɛlɛ kɔni seereyaw b'a la ka ye kosɛbɛ minnu na bamanciw fiɲɛ bɛ ɲini ka tigɛ u la a dɔw kɔni b'a la k'u wɔlɔmɛ ka don dugu cɛla ka t'u yɛrɛ kɛ dugudenw ye o kama wele bilalen don bɛɛ ma ni maaw ye maa suruw ye minnu bɛ yen ni maa halamaw tɛ
u kana siran u kana fɛn k'u dɛn ka kibaruya di finitigilakaw ma bonya kɔnɔ k'a dɔn siganama bɛ dugu kɔnɔ sabula garaw kɛlen bamajiw la kungo la caman bɛ ɲini ka kɛ so ŋana ye sisan ka na u sɔri maaw cɛ ma waasa u ka bamajiya kana dɔn k'a sabu kɛ a wusulen don kɛlɛ da kana na an bɛ waati min na i ko sisan danni nɔ n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ Mali logement sociaux ko a jigilatigɛ tun ka bon waati caman kan donatɛmɛ fanga jaabi min kɔni bɔra tile filanin na kuna sini k'a dɔn k'a fɔ o ta jigilatigɛ bonyalen ka tɛmɛ a kurukara bɛɛ lajɛrɛlen kan a ma sɔrɔla k'a fɔ maliden jigiya tun bɛ yɛlɛma min na logement sociaux ta kɔni na o yɛlɛma kɔni fɔlɔ taw pisalen don ni o ye sabula logement dicogo ye maaw b'u laɲini kɛ k'u ka sɛbɛnfura don so suguya min ka di ye ni type F3 walima F4 don i bɛ i ka musaka bilankɔrɔ bila ka kɛ ni o laɲiniw ye ni ka sɛbɛnfuraw don a bɛ lajɛ sɛgɛsɛgɛliw la logement dabɔra cogo min na maa minnu bɛ yen ni olu n'a ka kan n'olu ye dɛsɛbaatɔw ye dɛsɛ min don so yɛrɛ tɔgɔ taara ka da o de kan ko logement social ko dɛmɛ so maa min bɛ yen ni a bɛ baara la walima hali n'a tɛ baara la nka jamana den lakika don a bɛ baara minnu na ni a ka sɔrɔ ta danganiya ka sin ka so jɔ ka yɛlɛma o kɔnɔ yɔrɔnin kelen walima ka so lahaw ta ba jɔlen sa min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ k'a lajɛ dɛmɛ nasiratigɛ la ka sow yɛrɛ jɔ k'a di olu tigiw ma k'a tigɛ u sara la san 10 san 20 waasa u ka se k'u ka ɲɛnamaya kɛ danbe jɔnjɔn kɔnɔ a jateminɛw de bɛ kɛ ni o ye nka maa minnu bɛ yen n'olu sugantira ka bila logement sociaux ninnu dili kɔni na olu kɔni a kɛlen don lemuruba ye k'a bɛɛ jufa ma ni ŋanamu ni kurutu sira ye jamanaden yɛrɛ tɛ ka faamuya foyi sɔrɔ min ta cogo la kama logement min jaabi bɔra an kɔrɔ tile fila in na a kɔnɔna falen don tɛtɛtɛ faamaba kɛrɛfɛmaw ani u balima siraw ani jɛɲɔgɔn siraw kɔni na min yɛrɛ kɔni ye wulibali ye o gafe bɛɛ lajɛrɛlen ɲɛkɔrɔ n'i y'a ta a kun fa kun sebatigi damanda caman bɛ yen minnu somaw kɔni cogoya kɔni de bɛ a kɔnɔ a talen don k'a di u ma an ye kibaruya minnu sɔrɔ suro dɔw y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ tɔgɔ bɛrɛ olu ma sɛbɛnfura yɛrɛ don k'a ta k'a di u ma ɛlɛ ni jɛɲɔgɔnya ani an ye kelen ye o kadara kɔnɔ k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu ni a ka kan olu y'a don k'u sen don k'u bolo da a bɛ san 4 san 5 bɔ ŋɔniw ni bintu ani i k'a dɔn furabulu tonnen b'a logement kɔnɔ ye kɔni a tilali cogo min na fɔlɔ o kɔni filɛ nin ye wele kɔni bilala jamanakuntigi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna anw bɛ an adressé Asimina ni a tulo bɛ nin kibaruya ninnu na ni a bɛ se ka wulikajɔ min kɛ logement sociaux dira di cogo min na ɲinan ta in a ka lajɛ n'o tɛ maaw ɲugunin bɛ a la jamanadenw ɲugunin bɛ a la wa hali yɛlɛma kura min b'a la k'a fɔ Mali kura ko la maa caman bɛ ka ɲugun a la k'a sabu kɛ logement sociaux ninnu dira di cogo min na ani maa minnu tɔgɔ b'a la olu kɛcogo k'a sabu kɛ logement sociaux ma ye minisiri bolo ka ban o y'a bɔlen y'a minɛ kɔnɔ sabula a fɔra dɛmɛ so minisiri si tɛ Mali la bi ko garibu nɛgɛnin b'o bolo ko walima se tɛ o ye jamana mana gɛlɛya cogo cogo kuma olu si ni a man kan i n'a fɔ a daminɛna min na fɔ n'a bɔ kɛra o minɛ kɔnɔ o kuma k'a ɲini jamanakuntigi Asimi Goyita a n'a kɛrɛfɛmaw wele min bɛ yen u kana wele nin kɛ tulonkɛ wele ye sabula jamanaden jigiya dali donatɛmɛ fanga kan walasa ka se ka jigiya kura min bɛ yen n'o ye fanga kɔrɔw gɛnna fɛn mun kama n'o ye bamanɲɛnguruya ni kurutu ni an ka manje n'an sen fila ye o kɔni jigiya belebele bɛ jamanaden minnu ye ni ko tora nin tocogo la a k'a dɔn a bɛ na ni jigi wari ye kɔfɛmaw ani k'a dɔn marabaa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ an dun bɛ waati la waati min na maliden bɛɛ de kan ka jɔ Mali jamana faamaw kɔ kan waasa ka se ka Mali yɛrɛ bɔ diɲɛ ka jɛjugu min sigilen don an ka jamana kan nka n'a fɔra ko maa minnu b'o jamana mara ɲɛmaaya la ani minnu bolo b'o baaraw la ni olu kɔni fana nan'u sigi ni kɛwale dɔw ye jamana kan a bɛ jamanadenw jigi wari kosɛbɛ hakili la maa caman bɛ yen minnu yɛrɛ ye faga dɛmɛbagaw ye ne o dɔ ye Ben le Cerveau kabi sɔrɔ olu y'u yɛrɛ yira kaban olu ko in tɛ se ka to tan ko fɔ olu yɛrɛ ka laɲini ye nin min dilen filɛ a ko ka bɔ a jɔ a kɔrɔ walima a ka ɲɛɲini cogo wɛrɛ la kuma ma fanga fara u ta kan bi k'a yira k'a fɔ logement sociaux min dilen di cogo min kɔni na nin ye bi anw ye kibaruya mun sɔrɔ a tɛ kɔ tigɛ a tɛ maa ŋunanfa wa maaw yɛrɛ ɲugunin b'a ko la kosɛbɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye waati min na saga kɛra 39 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ
an ka jamana kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ bi na jamana kɔnɔna na maa bɛɛ lajɛlen ni hakilina kan k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan o dɔ ye ɲakili minnu bɛ an ka jamana kan a minɛ dɔw sɔrɔ cogo ani nafolo yɛrɛ munumunu cogoya o gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin waati na o kama munumunu salo kwadra kɔnɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ maa caman bɛ bi jamanadenya yɛrɛ dusukun ɲumanya min b'u la o b'a la ka caman bila hali bi n'a ka bi ka i disi gosi k'a yira k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ an kan an bɛ an seko n'an damayira kɛ tubabu b'a fɔ min ma fibre patriotique o kɔni an jɔlen bɛ o de kan n'o tɛ k'a ye k'a fɔ maa caman bɛ bi gɛlɛya bɛ u kan u ka baaraw taa cogo la gɛlɛya b'u kan minɛnw sɔrɔ cogo la gɛlɛya b'u kan fɛn caman na ani u ka taa ni ka segin baaraw kɔnɔna nka min bɛ tali kɛ jamanaden ɲumanya la o b'a la ka ku maa caman fɛ waasa ko ninnu bɛ se ka sen sɔrɔ cogoya min na saga kɛra 40 ye kibaruya salo kun fɔlɔ an b'o bila yan fɔlɔ Fanta Tumota yanni an ka an munumunu awa tafili ka se ka kibaruya sɛbɛn ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka se ka jaw yira maaw la ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Awa Tafili Ture ale ko ten Amadu an bɛ segin ka na kunnafoni ta ko filanan tɔ kɔnɔna la i b'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ dala salo yanni o cɛ an tɛ taa sori fan fɛ i terikɛ don sɔgɔmada in na a mana kɛ faamu na e de bɛ o dɔn anw ka nɛgɛ karafetigi o ye Sira Kamara ye i b'a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatilen don an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ